kunnafoni jabarani layɛbagaw an minnu b'an filɛ don o don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ye k'aw ni ɲankuma k'aw t'aw sigiyɔrɔ la sa bi sa ani lieutenant Dawuda Konate an n'ale de bɛna masala wagati ni kunkurunin kɔnɔna na ka kɛ ni CEDEAO mɔgɔw ye ɲangili min ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ an y'a latigɛ ka lieutenant wele an n'ale kana masala walasa ale bɛ se ka faamuyali ni hakili sigi da aw ma k'aw sigiyɔrɔ la walasa halisa aw bɛ se ka faamuyali kɛ in na ani ɲankuma. Ani ɲankuma i y'a fɔ cogo min na ne tɔgɔ lieutenant Dawuda Konate ne Mali kasobon baarakɛlaw n'an b'a fɔ olu ma ko surveillant de prison olu ka lafasalitɔ min bɛ yen n'o ye syndicat ye o syndicat ɲɛmɔgɔ ye ne yɛrɛ bɛ baara kɛ Bamakɔ kura kasobonba la n'Ala sɔnna ma sɔn Madina a y'an wele an kana fɛn fɔ maliyɛnw ye maliyɛnw bɛ min faamu ka lakɛɲɛ ni CEDEAO ka sanction ye anw kɔni anw ye finitigilakaw ye anw ye syndicaliste ye je pense que syndicat kɛlɛ tɛ tɛmɛ jamana ko kɛlɛ kan donc jamana ko kɛlɛ o ye syndicat kɛlɛ yɛrɛ min bɛ syndicat bɛɛ sanfɛ donc a ka kan an kana fɛn fɔ maliyɛnw ye sɔgɔmada in na u bɛ min faamu CEDEAO taabolo la u bɛ min faamu CEDEAO président bon ni ne yɛrɛ b'a fɔ ne t'u jate président ye ne b'u jate ce sont des gouverneurs ou des sous-préfets nommés par la France donc ka kaɲɛ n'olu ka mentalité ye an'u ka hakilinaw ye ka ɲɛsin an ka jamana ma ani an ka jamanadenw yɛrɛ kan ka hakilina minnu sɔrɔ inshallah o n'Ala sɔnna ma an da dɔn caman na baro in kɔnɔna la. D'accord lieutenant kan tɛna kuma in bila dagirida la bilen lieutenant i da don a la i ka ɲɛfɔli kɛ maliyɛnw ye CEDEAO mɔgɔw bɔra ka sanction min kɛ an ka jamana kan weekend tɛmɛlen an kɔrɔ i bɛ se ka mun de fɔ maliyɛnw ye walasa u bɛ se ka faamuyali kɛ. Yani n da don CEDEAO ka sanction in na fɔlɔ an bɛ tasibila kɛ ka tasibila kɛ mɔgɔ mɔgɔ ne sara jamana ko la mɔgɔ mɔgɔ ne e sara farafinna ka hɔrɔnya ani farafinna ka danbe ani farafinna ka dignité n'a ka indépendance n'a ka souveraineté kɛlɛ la an bɛ tasibila ko olu bɛɛ sulajɛlen ye k'a jira k'a fɔ k'u taara u ma taa gansan u taara jamana ko la u taara farafinna kɛlɛ ko la inshallah farafinna den ɲɛnama wɛrɛw bɛ yen minnu b'u sen da u dayɔrɔ la farafinna ka kɛlɛ la. K'Ala k'u dayɔrɔ suma. N bɛ foli bila syndicat bɛɛ lajɛlen ye syndicat fɛn o fɛn ne y'i ka grève ko suspend ka da nin taabolo in CEDEAO ka taabolo n b'a jira k'a fɔ ko anw ni ɲɔgɔn cɛ yan an ni gɛlɛya b'an ni ɲɔgɔn cɛ mais ni jugu bɛrɛ kɔfɛ an bɛ se ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan précisément les syndicats des enseignants signataires du 15 octobre an bɛ foli tasibila se u ma k'u ye acte min kɛ u ye acte de patriotisme ko jamana kɔnɔden bɛɛ ka foli b'u ye ko jamana kɔnɔden bɛɛ ka foli b'u ye ka foli bila ka taa autorité de la transition ye fɔlɔ k'u bɛ sira min kan hakilina min b'u la ko maliyɛnw ka sira dɔn maliyɛnw ka hakilina dɔn u kana siran u kana tama u kana yɛlɛ an b'u kɔ maliyɛnw b'u kɔ ka tila ka wele da bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko nin ye Mali ka souveraineté Mali ka indépendance ye Mali ka hɔrɔnya danbeko kɛlɛ hɔrɔnya kɛlɛ ko o tɔ victoire tɔ tora bolo kɔnɔniden kunkolonin ye nin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ nin maliyɛnden bɛɛ ka kɛlɛ donc an bɛɛ lajɛlen k'an jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ni kɛlɛ in kɛ f'a dan CEDEAO ka sanction in an b'a décortiquer effet min b'a la maliyɛnw b'a faamu k'a fɔ a effet 95% tɛ maliyɛnw kan mais a bɛ mɔgɔ wɛrɛw kan min na anw tɛ kelen ye ka welewele lase farafinna bɛɛ lajɛlen ma n'an sera o yɔrɔ ma an b'o fɔ tubabukan na peut-être caman b'an lamɛn farafinna olu tɛ bamanankan mɛn donc n'an yɔrɔ tubabukan na u b'a dɔn k'a fɔ aujourd'hui la jeunesse africaine le peuple africain a besoin de se donner les mains pour faire face à l'impérialisme et à faire face aux complices de l'impérialisme qui sont aujourd'hui nos différents présidents apatrides n'Ala sɔnna ma an b'an da dɔw fana la ka kɛɲɛ ni CEDEAO ka sanction ye u ka lasigi min kɛra Akara n'o kɛra janvier kalo tile 9 o tile 9 kɔnɔna la k'u bɔra ni sanction ye taabolo dɔw ye k'o ta ka ɲɛsin Mali ma ko parce que ko Mali ye autorité de la transition ye à travers les assises nationales maliyɛn bɛɛ taara fara ɲɔgɔn kan ko min ka da anw ka jamana ye min ka da anw nikun ye k'anw ka t'o taabolo fɛ k'olu CEDEAO ko ko o t'olu ɲɛnada ye donc c'est deux poids deux mesures ni Mali ye maliyɛnw ta de ou ni Mali ye CEDEAO ta de ou ni Mali ye min dogolen bɛ CEDEAO kɔfɛ ka tasuma dɔn olu bɔbɔraw la ye ka hakɛto kuma la ka ɲɛsin Mali ma ni Mali ye min ta ye an bɛ n'o dɔn donc o lasigi kɔnɔna la u kɔni ye taabolo dɔw ta ka taa sanction caman ma sanction financière sanction économique sanction diplomatique sanction commerciale mais n'i y'a jateminɛ sanction tali ni bi cɛ an bɛ min fɔ maliyɛnw ye farafinna den wɛrɛ wulilen don kɛlɛ la min tɛ maliyɛnw yɛrɛ ye c'est pour que maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko sanction in tɛ Mali sanction ye sanction in ye farafinna sanction de ye mais anw maliyɛnw bɛ wulikajɔ min na bi anw de kɛlen don ka sira bɔ farafinna ye farafinna ka hɔrɔnya ta sira kan
à travers son excellence le colonel Assimi Goïta et son premier ministre Dr Sogel Kouara Maïga. K'u bɛ détermination min na u t'a la Mali yɛrɛ u b'a la farafinna de ye. Donc farafinna bɛɛ sigilen bɛ k'a ɲɛ jɔ est ce que Mali bɛ se ka nin kɛlɛ in a b'a se a dan na wa a t'a se a dan na wa ni Mali y'a se a dan na farafinna bɛɛ bɛ Mali suit mais n'anw yɛgɛyɛgɛra bi a man ɲi Mali ma a man ɲi farafinna ma. On dit que le vin est tiré il faut le boire. An ye position minnu ta u kana jɔrɔ. Maintenant n'u ka sanction économique jamana économie liées bɛ ɲɔgɔn na de o. L'économie malienne est propre au Mali, mais ça a des relations aussi avec d'autres économies. Mali économie ni diɲɛ bɛ économie de la ɲɔgɔn mais ne ye Mali sanctionné ma Mali sanctionné kelen sanctionné o. Maintenant sanction financière an ka wari tɛ kɛ nin ye an ka wari tɛ kɛ nin ye mais n ko dɔw de fana ka wari bɛ kɛ fɛn dɔ y'anw fana fɛ. N'an ka dugukɔnɔkɔrɔw an ka ressources wɛrɛw bɛ yen n ko o bɛ nafolo la don mɔgɔ wɛrɛ kun. An ka mɔgɔw ye position de réciprocité min ta. Mais je pense que bɛɛ bɛna dɔn effet in bɛ min na ni sanction ye Mali kelen ta de ye ou ni diɲɛ bɛɛ de ta dɔn. Effectivement. Bon maintenant pour dire que sanction commerciale anw ta bɛ fɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ fɛ yɔrɔ ta bɛ fɛrɛ. Fana ta bɛ na anw fɛ. Donc maintenant n'u ye anw ta bali k'a tɛ taa n'an fana y'u ta bali k'a tɛ na. Mais maintenant nin bɛɛ conséquence ye jumɛn ye faama jugu ninnu danbɛnta ninnu farafingolo b'u la tubabu hakili b'u la farafingolo b'u la mais tubabu joli de bɛ circuler o golo kɔnɔ. Olu minnu taara fara ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ ninnu bɛɛ ye mercenaires de ye a bɛɛ ye sanguinaires de ye a si mago t'a ka peuple la a si mago t'a ka jamana kɔnɔden na nin sanction in jamana kɔnɔdenw de b'a effet santé mais olu faama jugu ka foyi t'a la donc maintenant o kɛlɛ tɛ se ka kɛ fo nin jamana dama ninnu tous les pays de l'espace CEDEAO tous les pays de l'Afrique a peuple n'a jeunesse bɛɛ de kan ka wuli k'i jɔ n y'a ye page caman kan jamana caman ye déclaration kɛ à travers des organisations à travers jamana den minnu bɛ yen ni farafinna kɛlɛ b'u hakili la k'a jira k'a fɔ ko Mali ka sanction tɛ nin ye bi Mali de turu nin ye sini turu bɛ jɔn na donc anw jamana kɔnɔdenw de kan ka wuli k'an jɔ n ye déclaration dɔw mɛn Sénégal n ye dɔw mɛn Burkina n ye dɔw mɛn Côte d'Ivoire ko ni barrière dara frontière la olu jamana kɔnɔdenw bɛ wuli u bɛ taa barrière kari ni kɔrɔ ko Maliyɛnw kana reculer bilen donc n'anw reculera an b'olu fari faga donc maintenant farafinna bɛɛ de bɛ wuli k'i jɔ nin kɛlɛ la farafinna den hɔrɔn a danbetigi bɛɛ de kan ka wuli k'i jɔ nin kɛlɛ la bon maintenant u ko frontières bɛ fermé an ka autorité o disposition minnu ta mais o de don tu me donnes un coup je te donne un coup a banna la loi de la réciprocité la maintenant n'u ko u ka volu tɛna an fana ka volu tɛ t'o fɛ u kana an ka espace violer an fana kana u ta voler an k'an sigi an k'a filɛ n'a da bɛ tigɛ Mali dɔrɔn la mais o tɛ se ka kɛ fo Maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko jamana baasi tɛ yen bi i bɛ jamana o jamana ta k'a fɔ k'a développé don bi a jamana pays émergent don k'a bɛɛ tɛmɛna nin gɛlɛya fɛ ko mɔgɔ si t'a fɔ alhamdulilayi n'i ma gɛlɛya hali diinɛ yɛrɛ b'o fɔ i tɛ arijinɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn arijinɛ sɔrɔli i bɛ alabato min kɛ i b'i ni kun jɛ fɛn duman minnu na k'a jira k'a fɔ ko ala ko nin sira in de bɛ i don arijinɛ kɔnɔ i b'i ni tɔɔrɔli min kɛ o la o de bɛ arijinɛ sɛgɛn o de bɛ arijinɛ nɔgɔya i ye bon maintenant diɲɛ kɔnɔ yan n'an ko anw ka hɛrɛ sɔrɔ anw kana sɛgɛn an ko an ka kɛ danbetigi an kana sɛgɛn an ko an ka kɛ hɔrɔnya an kana sɛgɛn an bɛ k'a ye cogo di kuma ka ca an bɛ oxygène min sama fiɲɛ min ni ala y'a da k'a bila dugukolo kan bɛɛ b'a sama ale ma facture k'a la o ale b'o d'a ma fo donc an b'a jira ni Mali bɛ fiɲɛ min sama n'o o facture bɛ kɛ CEDEAO de fɛ ko ka facture sara jɔ anw bɛ actifier an jɔrɔ ma mais Maliyɛnw k'a faamu ni autorité de la transition ninnu bɛ ka sira min ta an bɛɛ k'an sigi an ni ala cɛla la n'a y'a sɔrɔ Mali ko kɛlɛ de don wo ni yɛrɛ ko kɛlɛ de don Mali ko kɛlɛ don ni Mali ko kɛlɛ don e ko e ye Maliyɛn ye ɲagami t'e la e b'i bokolo dɔn i b'i buruju dɔn i b'i siya 7 dɔn k'e ye Maliyɛn de ye nationalité 2 3 t'e bolo n'i taara nationalité wele taara fɔlɔ min b'i la i wolola yɔrɔ min na min joli b'i la i ɲugulen don i yɛrɛ la don ne en tant que ce qui me concerne ne tɛ diɲɛ nationalité si fɛ peut-être ni n taara dɔ wɛrɛ ta ça fait ɲugulen an ka Maliyɛnya la donc o kɛlɛ o danbɛ k'o kɛlɛ an k'a bila an kunkolo la dɔw de sara k'a fɔ bi ko Mali mais n'o turu sera anw ma n'anw siranna olu su ka fisa n'anw ɲɛnama ye donc o kɛlɛ de wulilen don ka jɔ farafinna o kɛlɛ de wulilen don ka jɔ Mali bɛ niveau min na bi le Mali a encore marqué l'histoire parce que personne ne pouvait imaginer que le Mali peut faire face à la CEDEAO peut faire face à la France n'an ɲɛ bɛ fasoden dugu dɔw bɔtɔ la k'a fɔ kalo 3 ɲinan ko an tɛ sara kalo 4 an tɛ sara
fiɲɛ yɛrɛ ka tigɛ Ok. o ye fasoden juguya de ye Mais an yɛrɛ lafiyalen tɛ jamana in mais pour kɔnɔ dire a ka que kɔrɔ. sanction ninnu halisa famaw y'a yira k'a fɔ Mali ye sigi k'a fɔ jamana de ye Mali ye hakilimaya jamana de ye dɔnni jamana de ye Mali ye hɔrɔnya jamana de ye Mali ye CEDEAO wolola Mali la de a hakilina sɔrɔla Mali la de o kɛra acteur minnu ye o acteurs tun ye farafindenw de ye olu ye hɔrɔnw de ye mais maintenant jɔn minnu bɛ CEDEAO in kɔnɔ ye maalankolon minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ ni danbe t'u la an t'a dɔw bɔ yɔrɔ dɔn yɛrɛ ko peuple minnu y'u élu k'an filila n'an filila an k'an ka titre rectifier an ka titre bɛ kɛ cogo di ni jamana bɛɛ ka wuli bi k'a bolo fara ɲɔgɔn kan ka wuli ko cɛ kɛlɛ k'a président bɛɛ gɛn n'a président bɛɛ gɛnna jamana ta ye peuple ta de ye o peuple ta de bɛ décider donc pour dire que CEDEAO ka sanction in pour moi c'est de la comédie c'est du folklore Donc maliyɛnw kana jɔrɔ a effet foyi t'an kan. maliyɛnw kana jɔrɔ hali n'a effet ba anw kan faut qu'on accepte parce que n'i y'a jateminɛ anw fɛ yan décision foyi tun tɛ ta anw fɛ yan ni faransi ma jɛn n'a ye O ye tiɲɛ ye. anw ko maintenant anw ye jamana de anw fana hɔrɔn de o tɛ kɛ o kɛlɛ de bɛ sen na o sinon faransi bɛ k'anw ka transition kɛlɛ mais n ko faransi sera dɔw ka transition soutenir Fo k'a ɲɛ. o ma kɛ yan O kɛra. Dɔw bɛ troisième mandat la o tɛ ka kuma yɛrɛ. faransi bɛ k'anw kɛlɛ troisième mandat le troisième mandat est anticonstitutionnel faransi tɛ k'olu soutenir donc ce n'est pas une question d'amis c'est une question d'intérêt faransi ka intérêt de b'o bolo bon olu b'o jɔnya la faransi ye anw ko an tɛ jɔnya ye bilen anw de b'an ka jamana kunkanko kuma kɛ anw ka jamana sɔrɔ a kuma tɛ fɔ anw kɔ n'a bɛ tɛrɛmɛ anw de b'a tɛrɛmɛ fɔlɔ fɛ faransi de b'anw ka sɔrɔ tɛrɛmɛ an ka dugujugu nafolo n'a bɛ bɔ faransi de b'a fɔ n bɛ 5 d'aw ma ne bɛ 100 ta an ko k'o tɛ kɛ bilen o ye jɔnya ye o ye impérialisme mais k'o banna o kɛlɛ bɛ min donc maintenant n'o fasoden o jamana kɔnɔden jugu faralen dɔ faransi kan à travers la CEDEAO k'u b'anw kɛlɛ o kɛlɛ an b'o kɛ fɔ lahara Banna. o kɛlɛ bɛ kɛ fɔ lahara mais o tɛ ɲɛ fo maliyɛn bɛɛ k'a bila kunkolo la k'a fɔ an bɛɛ sadon ye sini ye nin kɛlɛ la Inch'Allah. e dun b'a dɔn bi hakilina de bɛ maliyɛn na maliyɛn wulilen don ka jɔ o kan n'i ye réseaux sociaux lajɛ bi bɛɛ wulilen soutien à la transition o soutien à la transition o b'an ka autorité renforcer o b'a jira k'u fana la u kana fléchir u kana incliner u ka kɛlɛ kɛ pour l'objectivité u ka kɛlɛ kɛ pour le Mali dans ça tous les Maliens vont leur soutenir. Kuma filɛ nin ye an kɔrɔ. Ayiwa lieutenant dɔw ko bi bɛɛ an ka autorité de transition ko bi bɛɛ k'u kana force étrangère fɛn fɛn bɛ yen a ka se MINUSMA Barkhane n'a kiriti karataw k'an ka jamana k'u bɛɛ gɛn ka bɔ an fɛ yen c'est possible la. Mais c'est possible tɛ dɛ u bɛ ka temps ta n'a ye yɛrɛ o parce que aujourd'hui ne tɛ n da dɔw la opération bɛ ka mener sur terrain bɛɛ b'a dɔn kɛlɛ min bɛ ka kɛ sur terrain bɛɛ b'a dɔn mais MINUSMA bɛ yan san joli san o san ko MINUSMA ka effectif bɛ renforcer Barkhane bɛ yan san joli san o san a bɛ renforcer k'a ta 2012 ma fɔ bi ni dɔ ma fara insécurité kan mun b'a la n ko insécurité kun ye Tɔnbukutu Gawo Kidali de ye mais Mali yɔrɔ jumɛn bɛ yen qui est à l'abri donc ça veut dire que depuis en son temps ils n'avaient pas les raisons d'être là MINUSMA ye jɔn ye taa Bamakɔ i ka yala bi kɛ Bamakɔ boîte de nuit bɛ animalé bɛ ni MINUSMA personnel de a maquis bɛ acteurs principaux y'olu de ye u tɛ foyi la yan o gulɔmin ni sunkuruntigɛ mɔgɔw ka hakɛ to kuma la Mɔgɔ b'a faamuya. n'u bɛ kɛlɛ de la yan ni force étrangère minnu bɛ yan a effectif ka ca ni djihadistes ye donc o kɔrɔ hali n'an taara an ka marifa b'a la an k'a minɛ ka baara cɛ kelen kelen sisan b'a sɔrɔ terrorisme banna mais n'o terrorisme tɛ ban dun il y a pas plus terroriste que ces forces françaises là au Mali il y a pas plus terroriste que ces pays des Nations Unies qui soutiennent ces différentes puissances là aussi donc pour dire que le terrorisme n'a pas d'autre appellation le terrorisme c'est ces pays de puissance terrorisme bɛ marifa dilan wa u bɛ essence produit wa u bɛ mobili dilan wa a bɛ bɔ min Mali bɛ essence produit wa est-ce an bɛ marifa dilan est-ce an bɛ moto ninnu dilan wa a bɛ bɔ min mais a bɛna fiɲɛ de fɛ wa Tɛna fiɲɛ fɛ. donc pour dire que terrorisme tɛ o fo de la première actrice du terrorisme c'est la France France ye kɛlɛ min kɛ Libye aux conséquences de bɛ est-ce que les terroristes là sont soutenus par l'État français sont soutenus par la politique française et sont soutenus par leur soi-disant gamin président de la République qui est le Macron donc nous on va pas appeler là nous on est chez nous on dit ce qu'on pense de chez nous si il veut à ka fɛn bɛɛ ta ka taa n'a ye donc pour dire que Mali tɛ reculer n'i ye coup kelen d'an ma an bɛ coup kelen d'i ma an b'an ka hɔrɔnya kɛlɛ la an b'an ka danbeko kɛlɛ la o kɛlɛ tɛ bila mɔgɔ si ye donc dire que k'a fɔ ko o force minnu bɛ yan olu ka taa j'aurais appris que déclaration kɛra k'a fɔ tous les pays membres de la CEDEAO qui sont pour la sanction ils ont demandé à 72 heures u ka force minnu bɛ yan Nations Unies ni fɛn wɛrɛ la k'u bɛɛ ka taa donc pour dire que ni 72 heures dafa n'u ma taa u ka ban n'u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn An yɛrɛ b'u gɛn.
ayi ka bu ni peuple ɲɔgɔn cɛ bana u ka base de senu an bɛ jeunesse la ka to ka base déloger nous lançons un appel à toute la jeunesse du Mali, à toute la jeunesse de la sous-région bɛɛ ka wuli k'i jɔ i ka président nɔfɛ. Président fɛn da donna CEDEAO na, tous les présidents qui sont impliqués par rapport à la prise des sanctions contre le Mali qui sont de l'espace CEDEAO, nous lançons un appel à tout ce peuple là, à toutes ces jeunesses là, demain de se lever, de commencer à se manifester, de commencer à former des groupes de manifestation, à chasser ces dirigeants, ces différents présidents apatrides, ces différents présidents qui ont la peau noire mais qui n'ont que l'esprit inculqué par la France, de les chasser dans nos différentes institutions. Abana lieutenant ye fintigi la kay c'est do mo ye fin do ke déclaration ko nan ba fe ki da do la ko nyafa jamana ko no do ñu ko ni toutefois lu sanction mo fo na ma appliquer kube na ni sora suye en kama ida do la ko fana nyafa bon ayere président do parce que ko ba ke do ma ke folo bamana ko tawo ni ye dembatigi ye ka denta a ceyama kana kule o ta signe folo mais à laban bɛ kɛ Mali ta ye n'u ye force la wuli ka taa Gambia Jamaica kama k'o jar'u la u ka force n'a ma wuli ka na sini ko u si tɛ hɔrɔn ye k'u bɛ force la wuli ka na anw déloger n'u m'a kɛ sini hɔrɔn t'u la donc pouvoir t'u bolo pouvoir ka k'u bolo mais n'u nana ni Ala sɔnna ma a bɛ da jiri na inchallah ni an t'a fɔ an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ o ye kɛlɛ gundo ye o ye défense gundo an t'o fɔ mais n'u y'a kɛ n'u m'a kɛ ko anw maliyɛnw ko ma k'u to ko ɲagami b'u la ko n'u ka force mana Mali la sini kana an ka autorité déloger ko wallahi ko jamu min b'u la k'u ta tɛ mais n'u nana Mali la u b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye kɛlɛmasa jamana ye terrorisme bɛ Mali la san jɔla an b'a kɛlɛ n'i y'a kɛ jamana dɔ sisan b'a sɔrɔ jamanaw dafirila a kɛra jamana dɔw la a ma tɛmɛ kalo 5 la jamanaw tilala 2 ye mais Mali ma tila sini c'est pour dire que Mali ye masa jamana ye Mali ye kɛlɛmasa jamana ye wallahi n'u ka force mana k'u bɛ tu kan tigɛr'u la ko ɲagami b'u la k'u kana sini u bɛna an dafalen sɔrɔ yan donc an tɛ sira an tɛ siran ko to kana an ka kɛlɛkɛcɛw pɛrɛlen don dazirina abana u ka frontière tɛmɛ dɔrɔn a bɛ dazirina n kɔni b'a dɔn a bɛ kɛ sababu je caman caman ka drapeau bɛ changer jamana fɛn fɛn b'a force constitution k'a kɔrɔbɔ kana ayiwa kuma filɛ ok lieutenant n'an taara an ka dugu jukɔrɔ ko kunkan dɔw fɛnɛ ko Assimi kan ka décision ta bi bɛɛ k'a kana si yɛrɛ c'est-à-dire que force fɛn fɛn bɛ k'an ka fɛn exploiter force extérieure fɛn bɛ k'an ka fɛn exploiter n'u taara n'u ka sɔrɔsiw ye ko forcew bɛɛ fɛnɛ ka bɔ c'est-à-dire sɔrɔsiw dɔrɔn tɛ o ni sanction in dɔrɔn tɛ o ka baara kan ka kɛ depuis ɲinan tɛ o parce que Mali dugu jukɔrɔ nafolo ye Mali ta de n'a bɛɛ bɔ an bɛ segin an bɛ kuma de donc maintenant sanu min b'anw bolo janu min b'anw bolo pétrole min b'anw bolo gaz min b'anw bolo a bɛ anw de ka jamana kan Ala y'anw de garasiya la n'a bɛɛ bɔ anw de b'a fɔ bon maintenant nin b'anw bolo a bominan t'anw bolo mais bominan b'e bolo a t'e bolo i bɛna an bɛ segin an bɛ kuma de c'est-à-dire au kɔrɔ la an bɛ accord de signer an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ bɔ cogo di mais anw t'a to ye o minnu bɛ na olu de bɛ na via la France kana bɔ anw b'a bɔ tan de a ka d'an ye tan de a bɛ kɛ tan de a kun bɛ kɛ tan de o ka jugu ni jɔnya ye o donc o tɛ sanction ko ye o baaraw kan ka kɛ de a mɛnna dorénavant an ka ressource tɛ bɔ tan kan anw yɛrɛ ka droit de veto tɛ a ka d'anw ye cogo min na a bɛ kɛ tan de anw bɛ joli sɔrɔ a la o bɛ kɛ tan ni ma bɛn ma i b'i ka koso n'o kasaw ta k'i ka machine ta i bɛ t'i ka so Mali partenaire dan tɛ France ye o et puis n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna il faut voir les différents pays francophones e ɲɛ bɛ classification mondiale la ko farafinna jamana jumɛn bɛ yen ko pays francophone dɔ k'a bɛ classification mondiale la parmi les puissances a tɛ mun na a bɛ kɛ parce que France min n'a bɛ puissance min na bi a bɛ rang mondial min na bi a bɛ k'o occuper cogo la France n'a aucune ressource au monde dɔw yira na k'a fɔ ko nin bɛ exploiter France dɔ fɔ foyi tɛ ressource kelen fɔ ko nin bɛ bɔ France diɲɛ kɔnɔ foyi tɛ donc France b'o sɔrɔ mais France b'o sɔrɔ a ka pays colonies la voilà pourquoi que France sɔnni gɛnɛ d'anw na k'a ta bila mais France sɔnni an b'a wɔrɔ k'a bɔ an na farafinna bɛɛ bɛ lafiya voilà pour dire que o minnu ye ressources ninnu ye o baaraw kan ka kɛ à travers les CNT u ka textes ta très rapidement accord fɛn o fɛn bɛ yen partenaire fɛn o fɛn bɛ yen ni engagement b'an anw ninnu cɛ o k'a bɛɛ analyser min tɛ Mali arranger o k'a bɛɛ abroger an ka taa sur une nouvelle base de négociation o tɛ sanction ko ye o ye principe ko de ye baara kan ka kɛ tan de n'a fɔra ko Mali sanu bɛ bɔ le Mali souvent se place au rang après 3e 4e pays de producteurs en Afrique et au monde mais e ɲɛ b'a impact jumɛn na impact t'anw kan ah j'entends ye kɔmɔ ye ni kɔmɔ bɔra zan bɛ boli o t'a ɲuman ye dɛ donc pour dire que o accord ninnu bɛɛ de kan ka revoir a bɛɛ de kan ka revoir et surtout avec les entreprises françaises u yɛrɛ kan ka jɔ fɔlɔ
donc an m'an profiter k'a fɔ ni maliyɛn fɛn o fɛn entreprise française fɛn fɛn bɛ Mali la hali n'a sɔrɔ maliyɛnw bɛ baara k'a la minnu bɛ baara k'a kɔnɔ k'u k'a faamu k'a fɔ an bɛ fasoko kɛlɛ de la a entreprise bɛɛ ka datugu fɔlɔ a société bɛɛ ka datugu fɔlɔ France ka intérêt fɛn o fɛn bɛ Mali la a bɛɛ ka jɔ fɔlɔ an ka taa sur une nouvelle base de négociation un partenariat gagnant-gagnant mais pas un partenariat d'exploitation. Parce que n b'a dɔn o daminɛ la dɔw ko Air France jɔra ka ban. Air France jɔli dɔrɔn tɛ aujourd'hui les stations aujourd'hui Total ni fɛn bɛɛ bɛ ka marché o alimentation bɛ ka marché o mine d'or bɛ ka marché o nin bɛɛ de kan ka jɔ à l'instant T depuis sanction bɛ don en vigueur autorité ka nin bɛɛ jɔ fɔlɔ n b'a f'i ɲɛna ni nin jɔra tile 3 France b'a fɔ CEDEAO ma k'a ka sanction wuli mais tant que la France continue à avoir ses ressources en Afrique ses ressources au Mali toujours la pression va continuer peut-être maintenant pour que la pression soit de part et d'autre il faut qu'on arrête avec les activités des entreprises et des sociétés françaises au Mali il faut que tout cela s'arrête. Quand on parvient à arrêter tout cela, immédiatement, maintenant on va aller sur une nouvelle base de négociation. Maintenant, comment la France va gagner dans ça, comment l'État malien va gagner dans ça, et maintenant, en fonction de ça, on va engager les processus. Mais sans cela, tant qu'il y a des milliards de France, la France n'a rien à foutre. Et la France a toujours dit, elle n'a pas d'amis, la France n'a qu'à d'intérêt. Donc, comment on va faire et puis, Namoro là. N'an bɛ fɛ an ka souveraineté n'an bɛ souveraineté min nɔfɛ a ka kɛ souveraineté très rapidement an b'a fɔ colonel Assimi Goïta ye a n'a ka gouvernement an ka taa Mali monnaie création na n'a fɔra ko anw de ta ye wari ye CFA mais ko CFA bɛ deuxième France trésor de kɔnɔ c'est la France qui garantit et puis les intérêts les 80% ce sont les intérêts de la France o bɛ taa min. Donc an ka wari création i da dole ko ɲɛfɔ mɔgɔw ye c'est-à-dire que an yɛrɛ bɛ se k'an ka wari garantie cogoya min na an bɛ se ka créer cogo min na e k'i da dole ko fɔ jamana kɔnɔdenw. mais a bɛ se ka garantie n'i y'a jateminɛ sanu min bɛ Mali la pétrole min bɛ Mali la bassin d'eau min bɛ Mali la gaz bɛ Mali la cuivre bɛ Mali la bauxite bɛ Mali la i tɛ dugukolo fɛn si tɛ yen min tɛ Mali la les études ont montré que ressources foyi tɛ yen min tɛ Mali la c'est le Mali seul qui est le seul pays en Afrique qui est traversé par deux grands fleuves. Pour dire qu'on a toutes les ressources, on a toutes les potentialités du monde. Femme bébé Mali fait kaka monnaie garantie. Donc, ari niko franc, ne bolo tu akande ça dit, anga bo qu'on a cette psychologie là, on doit l'arrêter. Mali wari, anga ta ni création na très rapidement. Indépendance be damino là. Muna otaka kule Guinée qu'on a passé au bas sur le plan financier économique ça ka fo ke Guinée là. Guinée ka wari ya yelta do Guinée de ba ka wari garantie. Guinée ka wari ba yere fi. Ayre ba fait franc Guinée e ma yewa. Nyaay. France, c'est pas la France qui garantit. Donc maintenant, on a ta monnaie création. On a tous les accords bilatéraux, on revoit le tout. Toutes les conventions engagées par le Mali avec d'autres pays, on revoit tout. On est sur une nouvelle base. C'est ça la refondation. C'est ça l'acquisition de l'indépendance. On a texte minumbe na tara France ka hakilina la angolu bebi. On a texte tana la constitution fallait. La constitution fallait langa hakilina ye. Kanga loi be fallait langa hakilina ye. Kanga jamana ke an yɛrɛ ta ye an ka farafin ta ye an ka farafin hakili ye an ka farafin joli ye an ka farafin mentalité ye o de ye indépendance ye. Kuma banna. Voilà. Ok lieutenant an b'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ an ka maliyɛnw dɔw b'a dɔn ni kɛlɛ daminɛna mɔgɔ dɔw b'a essayer ka tila ka wuli ka don mɔgɔw la ka hakilina falen kɛ ka mɔgɔw hakili wagasi ka mɔgɔw la siran mun de fana bɛ se ka fɔ olu. Bon maa min fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn bamananw ko kuma n'i si ye san 18 sɔrɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ e yɛrɛ hakili mɔna ka ɲuman ta ka bɔ juguman na. Donc ni kuma fɔri ɲɛkɔrɔ e yɛrɛ k'a jateminɛ kɛlɛ min bɛ Mali la bi taabolo min bɛ Mali la bi Mali ko kɛlɛ don wa o yɛrɛ ko kɛlɛ don o tɛ b'a la o ari dudenw n'i y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲamantun bɛ bɔ a la jaka bɛ bɔ a la ala yɛrɛ ko ta n'i ye sɔrɔ ka k'i ka jaka b'a la donc mɔgɔninfin yɛrɛ jaka bɛ mɔgɔninfin yɛrɛ fana la donc o maliden minnu bɛ ka bɔ bi manamanakanw la olu ye maliyɛn jakaw de ye o olu ye Mali jaka bɔlenw de ye donc n'an ko k'an b'olu jate ka taa an tɛ taa. Mais jama fanba hɔrɔnw danbɛtigiw maliyɛnw malidenw parce que maliyɛn bɛ yen maliden bɛ yen n'i y'a fɔ caman t'a différence dɔn maliyɛn bɛ yen maliden bɛ yen. O ye jumɛn ye e ka différence fɔ tan. Maliden o ye mɔgɔ min wolola yan ka mɔ yan hakilina b'a la a hɔrɔnya b'a la a danbɛ b'a la a tabiya b'a la a b'a bɔkolo dɔn a b'a dɔn a bɔra min na nin tɛ k'an ka so nin y'an ka du sigi ye o ye maliyɛn ye. Maliden. O ye maliden. Maliyɛn jumɛn sa. Maliyɛn fana ka ca. E bɛ se ka bɔ jamana wɛrɛ kan i bɛna i b'i naturalisé i ye maliyɛn ye. Maliyɛn ma bɔ maliyɛn na o. I bɔra États-Unis i nana Mali la i ye papier sɔrɔ i kɛra maliyɛn. Maliyɛn o ye papier ko sira de mais maliden o ye joli ko ye o ye danbɛ ko ye
o ye hɔrɔnya ye faamuyali sɔrɔ fana la donc malidenw bɛ maliko kɛlɛ la donc maliyɛnw fana banna maliden dɔw fana bɛ yen olu falsifielen don donc o faralen don maliyɛnw kan minnu y'u naturaliser ka fara an kan bi donc pour dire que malidenw bɛ maliko kɛlɛ la donc n'i ye maliden ye i b'i yɛrɛ ye malidenya kɛlɛ kɔnɔ donc an b'o o taabolo de kan inshallah mali kunnafoni jabaran layɛbagaw ani lieutenant bɔlɔ sisan nɔ k'an da don CEDEAO ka sanction a bɔra ka hakili sigi di bɛɛ ma k'a jira k'a fɔ ko CEDEAO kɔni sanction ko effet foyi t'a la ko jamana kɔnɔdenw kana siran ani jamana kɔnɔdenw fana bɛ se ka min kɛ walasa an bɛ se ka sanction in kɛlɛ cogoya min na a bɔra k'i da don o bɛɛ la ne b'a dɔn aw caman ye faamuyali sɔrɔ o la lieutenant dɔ wɛrɛ bɛ ka fara nin kan min bɛ ka fara kan dɔrɔn toujours an bɛ a fɔ maliyɛnw ye halisa an ka wuli k'an jɔ n'i y'an ka hymne national kalan k'a kɔrɔ dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye malidenya kɛlɛ de an ka hymne national paragraphe dɔ bɛ yen a b'a fɔ ko ni jugu bɔra mali kɔ kan ni jugu bɔra mali kɔnɔ ko an bɛɛ ka wuli k'an jɔ comme cɛ kelen ka jugu kɛlɛ donc an b'o dangan de la sisan ni mɔgɔ min ye hymne faamu président de la transition y'a fɔ a ka discours kɔnɔ kunun a ko tous les maliens doivent se lever en défenseur de l'état du Mali kɔrɔba de bɛ kuma in na n ye mɔnikɛla ye o n ye baganmarala ye o n ye kolonfila ye o n ye turabudala ye o bɛɛ de ka kan ka wuli k'i seko kɛ bi maliko kɛlɛ bɛɛ de kan k'a dɔn k'a fɔ ni ne tɛ mali tɛ jɔ ne tɛ olu faralen ɲɔgɔn kan de bɛ mali jɔ ne min bɛ micro la dɔw b'a fɔ bon n ye finitigilaka ye dɔw bɛ se k'a fɔ bon maintenant e dun ma taa marifa ta n ye min kɛ ka na mɔgɔ t'o dɔn n t'o fɔ mɔgɔ ye donc nin fana ye a do de ye parce que maliyɛnw bi hakili wasuwasu bɛ yen an kan ka bɔ ka kuma ma nɔgɔ bɛɛ ma hakili wasuwasu bɛ dɔw la dɛ hakili wasuwasu bɛ yen embargo kɛra an bɛna bɔ diɲɛ kɔnɔ wa u bɛna fiɲɛ tigɛ wa an bɛna balo wa a bɛna dafiri wa a bɛna kɛ cogo di wa frontière bɛna datugu wa 2012 si on se rappelle tout près frontière datuguna jamana joli fɔlɔ y'a ka frontière dakari k'a sɔrɔ mali ma wuli Sénégal barrière karila mali ma wuli o Côte d'Ivoire barrière karila mali ma wuli o donc fanga ye peuple yɛrɛ bɛɛ balila k'a ye de ko frontière wulila voilà pour dire que fanga ye peuple ta de ni peuple sɔnna là je profite pour lancer un appel à toute la jeunesse de l'espace CEDEAO lancer un appel au peuple de l'espace CEDEAO à tous les pays francophones à tous les pays des États de l'Afrique. Je ne dis pas le président, je dis le peuple. Que les pays appartiennent au peuple, les pouvoirs appartiennent au peuple. Que tout ce peuple-là se lève comme un seul homme, que toutes ces jeunesses se lèvent comme une seule jeunesse à faire face aux impérialistes, à faire face à leurs complices qui sont aujourd'hui ces gouverneurs, ces sous-préfets nommés par la France qui sont au sein de la CEDEAO. Et je lance un appel aux autorités de la transition malienne de ne plus fléchir. Le vin est tiré, il faut les boire. Ils ont marqué l'histoire, ils ont mis leur nom dans l'histoire du Mali, ils ont mis leur nom dans l'histoire du monde entier. Et ils ont le soutien de leur peuple. Et le peuple va continuer. Les peuples souverains du Mali, les peuples éveillés du Mali, les peuples civilisés, déterminés, engagés du Mali, leur soutien. Et toute la jeunesse africaine leur soutient. Et la balle est dans leur camp pour mettre fin à l'impérialisme, pour mettre fin à l'exploitation de l'Afrique, pour mettre fin au néocolonialisme, pour mettre fin avec des idées et puis des décisions qui viennent des apatrides, des ennemis de l'Afrique. Ils ont la peau noire, mais qui n'ont que l'esprit européen. Inch'Allah, parce que ni yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye dimi min don an na jɔnya tɛmɛlen na o dimi ka bɔ an na sa. Inch'Allah. Inch'Allah. An ye dɔ kɛ ten. Mali kunnafoni jabani layɛbagaw ne b'a dɔn aw bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ nin ko in na donc an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye k'Ala k'an bɛɛ plateau kɛnɛ wɛrɛ kan.